Dirisa Badiri. Kosɛbɛ. Kuma. Baaraw bɛna daminɛ. Na hamba ni tagama. N'Amadu Sise. K'a ka dugawu fiyɛlɛ. Amidu Sogodogo. Awɔ. Nin bɛɛ ye maaw ye a bɛ Sangare. Kosɛbɛ. Minnu tulo b'i la n dɔgɔ. A bɛ. Awɔ. Kosɛbɛ. Dansogo Jala. Awɔ. A nan bɛɛ. Kosɛbɛ. K'a ni baara. Awɔ. K'a ni cɛsiri. Siga t'a la. Kuma min ye kunnafoni. Awɔ. An sigi kun don. Siga t'a la. Baaraw bɛna daminɛ. Ɲɛma sirajanta ma an b'an bolo don an bɛ taa. Bisimila. Indicateur du renouveau ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ n'a ye. N'i y'a bɔ ko 3,680 Hatɛ. ka bɛn bi tɛnɛndonya ma novembre kalo tile 28 san 2022. Sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye Gafure Awa Sogodogo. Awɔ. Gafure Awa Sogodogo. Naamu. Ɲɛma a bɛɛ na ta don jɛn o jɛnya. A sebali tɛ. I bɛna ye k'a fɔ ko a sebali tɛ. Siga t'a la. Mahamadu y'i jigi sɛmɛ masa Alahu Taala la. Awɔ. Siga t'a la mun ye Alahu Taala a bi i wasa. A tɛ bɔ jigi kɔrɔ. Mun ye Gafure Awa Sogodogo. A ko ko mun ye jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'an k'a ma communauté économique. Kosɛbɛ. Les États de l'Afrique de l'Ouest. Damusonya kumala ni dɔ k'a ma ko CEDEAO. Ɲɛma u ka kiiri bɔ mun bɛ ni hakili b'a la. Kabi septembre kalo tɛmɛnen na n'o bɛ 2021 kofɔ. Hatɛ. U ye jamana 3 kɔni bɛ n'o bɛ ba Maliba kofɔ. Guinée Conakry ani ka taa fara mun ye Burkina Faso kan. CEDEAO ka kiiri bɔ mun kɔni tun bɛ u tun ye ni jamana 3 in ni ka a gulon. Kosɛbɛ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u tun ye ni jamana 3 in gulon. Kabi septembre kalo tɛmɛnen na 2021 o kɔnɔna la. Kosɛbɛ. I bɛna ye k'a fɔ ko Gako mun ye jumadon. N'o bɛnna novembre kalo tile 25 ma. Kosɛbɛ. Jɛkulu kelen n'a bɛ communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. CEDEAO. Ɲɛma u kɔni ye sɛbɛnfura k'a bɔ ka bin tɛcari. Kosɛbɛ. K'a yira k'a fɔ olu tun kɛlen bɛ ka ɲangili mun ta ka ni jamana 3 ni ka a sɛgɛrɛ. Ko ɲangili in kɔni ko a wulila. A banna. Mun ye Awa Gafure Sogodogo. A y'a yira indicateur du renouveau o kɔnɔna la. Kosɛbɛ. A ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye CEDEAO a jɛrɛjɛkulu mun bɛ nin waati in na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o b'u ka kiiri bɔ o kofɔ. Kosɛbɛ. Ɲɛma a ɲɛmaayaba bɛ maa bolo an k'a ma ko Yawusa Uro Sama. Yawusa Uro Sama. Ale de ye CEDEAO kiiri bɔ o ɲɛmaaba ye. I bɛna ye k'a fɔ ko mun ye juma tɛmɛnen kɔni a n'a ka jɛrɛjɛkulu u farala ɲɔgɔn kan. Kosɛbɛ. N'o bɛ kiiri maaw tɔw kofɔ. U y'a yira k'a fɔ ko mun ye ɲangili mun talen filɛ ka jamana 3 in ni ka a sɛgɛrɛ. Kosɛbɛ. N'o bɛ Guinée Conakry kofɔ. Burkina Faso a ka ja ka n'a bila ba Maliba la. Ko ɲangili ko ka a dangari. Ɲangili ko ka a dansira la. Ko ɲangili ko k'a wuli ka bɔ ni jamana o 3 o kan. Patrick b'a ka fɔ la. A ko i bɛna ye k'a fɔ walasa nin décision kɔni a ka ta. O kuma ta abada k'o sababu kɛ mun ye CEDEAO maaw. A kiiri bɔ maaw kɔni u ye wulikajɔ caman de kɛ. U ye sɛgɛsɛgɛli caman de kɛ. Wa i bɛna ye k'a fɔ ko ale kiritikalakaw yɛrɛ. U ye bɔkabin caman de kɛ walasa mun ye nin sanction. Nin sanction mun n'a kun talen bɛ ka ni jamana 3 k'a sɛgɛrɛ. Sanction in kɔni ko a bɛ se ka wuli cogo min na. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanction in kɔni ko a wulila. Mun ye nin waati in na maa minnu ye Maliden ye. Maa minnu ye Burkina ka ye. Maa minnu ye Guinée Conakry ka ye. A jamanaden fɛn fɛn bɛ nin waati in na n'i bɛ fɛ ka taa i ka kiiri ka taa da mun ye CEDEAO ɲɛkɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye CEDEAO o ka kiiri bɔ mun bɛ yen. N'i bɛ fɛ ka taa i ka kiiri ka taa a da olu ɲɛkɔrɔ. Ko da kɔni o yɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ. Mun ye Gafure Awa Sogodogo. A ko ni ɲangili in taara ka ni jamana 3 in kɔni k'o sɛgɛrɛ. Kabi septembre le 30 septembre. Septembre kalo tile 30 2021 o kɔnɔ la. Ka juma tɛmɛnen n'o bɛnna novembre kalo tile 25 ma san 2022. CEDEAO kiiri bon kɔni u ye dayɛlɛ. Ni jamana 3 in ye Mali ani Guinée Conakry. Ka taa fara Burkina Faso kan. Ko da kɔni o yɛlɛlen don an ye nin waati in na. Gulonni mun n'a kun talen bɛ ka anw sɛgɛrɛ. Ko gulonni ko a wulila ka bɔ yen. Kunnafoni filɛ nin ye. An y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔna la. Sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Awa Sogodogo. Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la. Bɔkatɔrɔ dɛ bɛ te min ye Gafure Awa an ka foliba ye. Bɛ te min ye kunnafoni ye Yusufu Konate. A kuma bɛɛ. Bɛ te kalo 4 o tɛ tile 4 ye. Kalo 4 dɔgɔkun 4 tɛ. Premier ministre min kun bɛ anw kunna n'o bɛ awa i k'a dɔn Docteur Choguel Kokala Mayiga. N'a b'o kofɔ. Choguel Kokala Mayiga an y'a ye. A yera jumadon tɛmɛnen. A kɛra nisɔndiyaba ye. Nka Choguel y'a jira k'a fɔ ko ale kun dan bɛ bɔ jamana ɲɛmaa ye. K'a jira a la k'a fɔ jɔn ko ala n bɛ yɔrɔnin min na i ko bi n bɛ gɛjɛgɛjɛ. Wa ni baara don n labɛnnen don kunkolo farikolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ n bɛ gɛjɛgɛjɛ yalasa min ye n ka baara ye n bɛ se k'a lakuraya ka se ka jamana nafa cogo min. A ko premier ministre min bɛ anw kunna n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga awa i k'a dɔn ko fɔ n'ale kun bɛ anw kunna a ye kalo 4 a y'o de kɛ min ye repos forcé ye awa i k'a dɔn jagoya baara bila ka se ka t'i sɛgɛn lafiya bɔ o kun bolodan bɛ awa i k'a dɔn a ka dɔgɔtɔrɔ o fɛ o de siratigɛ la bɛɛ lajɛlen y'a ye jumadon awa i k'a dɔn kalo tile 25 san 2022 Choguel Kokala Mayiga a taara bɔ jamana ɲɛmaa ye n'o bɛ colonel Assimi Goïta n'a b'o ko fɔ a kɛra yɔrɔ min o ye palais n'o ye palais présidentiel n'o bɛ Kuluba Patrick Kaba ko waati min na awa i k'a dɔn ko ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna ni hakili b'a la Choguel a kun ye retraite jagoya retraite sabu kɛnɛya awa i k'a dɔn o kun don bɛ awa i k'a dɔn Galamana Docteur Choguel Kokala Mayiga premier ministre kun don a waati chef de gouvernement a ye nin don in de sugandi min ye awa i k'a dɔn jumadon tɛmɛnen ka taa bɔ président ye n'o ye transition ɲɛmaaba ye n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ jamana ɲɛmaa awa i k'a dɔn chef de gouvernement kelen k'a bisimila ko ni kun ye gouvernement ɲɛmaa kɔrɔ ye awa i k'a dɔn gouvernement ɲɛmaa sa kɛ ni kun y'a ye Choguel Kokala Mayiga k'a kun bɛ forme
na o ye forme dai wa ni ku ya jɔ ka awai kado Esen Bolt jɔ yalma ni ya jɔ ka Cristiano Ronaldo jɔ sugal bita ka to koso sugal ko ala maiga akunga kene ni Messi o de siratigala min ya awai kado nindo abole ngo awai kado ani jamana nyama ka nyonye aya jira ka fɔ ko ale ko ne kundara fɔ jamana nyama yi ko awai kado kene ya nana fargolo lafiyara ngulo be geje ko barawo awai kado no ya sɔrɔ abitana idi ale kundara ka to de nyefo ako de siratigala ka ale be awai kado jamana nyama anaka gouvernement ale bu fɔ ko féliciter u ye baara min kɛ ni waati laban nun kɔnɔna na jango tɛ nin ngalon naani minnu bɛ ni awai kado ko kun ka gɛlɛn kosɛbɛ ko ale b'u fɔ ko féliciter k'ale nana de ka jamana ɲɛma informer ale Sogɛl geje wa ni Ala sɔnna ma baara fɛn fɛn bɛ n'ale kan ka se k'o kɛ jamana tɔgɔ la ale b'o kɛ terikɛba ko a ko min ye awai kado Sogɛl a ko jamana ɲɛma kɛrɛfɛ olu jagoyalen de don ka baara kɛ awai kado ko sugandili t'olu bolo ko ye sabu ni kɔni ye maaw wele k'a f'u ɲɛna a ye na an bɛna yɛlɛma don kow la yɛlɛma awai kado bamananw ka kuma don biɲɛnkura bɔti ta awai kado wɔyɔkɔ a ko de siratigɛ la n'i ye décision ta k'i bɛ fɛ awai kado k'i ka dɛsɛ k'i ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ n'i ka yɛrɛma hɔrɔnya o ta i tɛgɛ kɔnɔ nɔgɔ k'i ka dɔn k'a fɔ ko pilapila t'a la dɛ taa ni ka segin t'a la wa kɔ segin i ka dɔn k'a fɔ k'o fana t'a la Sogɛl ko ala maiga a ko kuma na min ye jamana ɲɛma kɛrɛfɛ olu cɛsirilen don wa ni Ala sɔnna ma baara kan ka kɛ cogo min olu b'a kɛ o cogo terikɛba ko a ko min ye awai kado Sogɛl yɛrɛ ka fɔ la ni yɛrɛ kɔni ye baaraw daminɛ ne de sabu ale ni jamana ɲɛma olu kelen kɔ ka ɲɔgɔn ye ka ban nin ye awai kado an ka taa de Sogɛl ko a ko awai kado fasiri ko a ko ni hakili b'a la Sogɛl ko ala maiga a yɛrɛ sugandira juin kalo san 2022 waati min na awai kado bisibasa donna kow la coup d'état filanan i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min o kɛra terikɛba ko Sogɛl yɛrɛ san 64 Sogɛl ko ala maiga ale ye awai kado accident min bɛ n'a bɛ wele ko AVC o de kun y'a sɔrɔ a kɛra sababu ye k'a lada lapitani gouvernement ma déclaration kɛ u ye ko kelen min kɛ o de ye k'a jira k'a fɔ ko Sogɛl k'a kun bɛ repos forcé la Mali dɔgɔtɔrɔw a yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔw u y'u cɛsiri AVC ko in k'a la taa k'a la segin ka Sogɛl ka kɛnɛya k'a don tɛmɛ kɔnɔ k'a tɛntɛn nugu tɛmɛ lilɔn tɛmɛ warawara k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na k'a lajɛ Sogɛl ka kɛnɛya ye a bɛ se ka segin ka na cogo min alhamdulilayi o don ko min ye awai kado Sogɛl ko ala maiga k'i ka dɔn ko a yera nka min ye Sogɛl ka bana in kɔnɔna ye n dɔgɔ Sogɛl a kun dara Amérique a taara min kɛ o ma dogo maa si la wa Faransi ni awai kado a bɛ ɲɛdɔnniya min na anw na ka se ka Faransi k'a bisibasa k'a kɛ i b'a fɔ ko awai kado jɛgɛji bɔnnen jakuma tɔn kan Sogɛl de nɔ don kolonɛl Asimi Goyita waati min Sogɛl banana a ye maa min bila a nɔ la o de ye Ablaye Maiga ye awai kado yalisa ka se ka baaraw kɛ yanni Sogɛl a ka kɛnɛya bɛ se ka sabati a bɛ geje n dɔgɔ awai kado hali wɔlɔfɔw ka kɛlɛkɛlaba min bɛ yen n bolo min sigilen don i b'a fɔ ko Mali Sogɛl ka kɛ n'o ye bi i b'a fɔ ko mɛlɛkɛ paranti Sogɛl bɛ dan boli la bi o n'i ko a ka taa bi a bɛ taa k'i to a bɛ taa kan to la hawla ala ka n'i ci Sogɛl bilama a bɛ geje farikolo kunkolo yanfan farikolo tout est fait ok la hawla a ye n k'u y'a nettoyer ka sadiri bɛ koli min dɔn lavage k'a kɛ kura ye kura an bɛ don minɛ ko bi o kuma ni baaraw kan ka daminɛ dɔrɔn o y'an ka taa ye kuma banna ala k'an ni sababa bɛn fasiri filɛ min ye awai kado Yusufu Konate n dɔgɔ a ka fasiri don o ka bidon bɔli ka bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko soir de Bamako i bonya b'a la Morimakɛ ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye arajo ye Nura FM ye 94.4 min murumuru duuru an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji koɲumani Wɛrɛda la kosɛbɛ ɲɛmaa Inter de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye Inter ko di a bɛɛ na ta ka dɔ fara dɔ han ɲɛmaa a b'a bugu wa a b'a caya siga foyi t'a la maanifin ni jɔnna fali gɛlɛnkala la ɲɛmaa i ka doni o tɛ sigi a kunna abada Inter de Bamako kɔnɔ mun ye Dawuda Dunbiya fulakɛ a kumara a y'a jira k'a fɔ Dawuda Dunbiya a y'a jira k'a fɔ ko min ye numukɛ Sake transition fanga in nka Dunbiya bɛɛ tɛ numu ye dɛ awɔ o fana ka fɔ ka taa bisimila Bamakɔ Mali anw ka taabolow don kow ka ca kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko min ye transition mun n'o bɛ sen na k'o kumana Sogɛl ka absence Sogɛl kun tunnen waati mun kɛ k'o kun kɛla gɛlɛya ye transition o kɔnɔna la wa a ye ɲininkali to min a y'a sigi ɲininkali gɛlɛn mun ye Dawuda Dunbiya a y'a jira k'a fɔ doni min kama ni hakili b'a la Lajiburama fanga ale nana dafiri tɛ caw o ci kalo 2020 o kɔnɔna la mun ye maa duuru mun nana fanga ta o bɛ kolonɛli duuru in kofɔ kolonɛli duuru n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u kɔni nana fanga ta u y'a jira k'a fɔ ko olu nana mun ye jɛrɛjɛkulu min bɛ n'an kama M5RP
Sugal nana olu ka baara kɔni nin kana a tɔ nin kana a timɛ kana baara in kɔni ka a tɔ nin ka a laban ɲɛma su ma ko duguma jɛ M5RP maaw y'u sigi n'a ye k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gouvernement sigi kɔni bɛna kɛ siga t'a la komi M5RP maaw k'u bɛna don gouvernement o kɔnɔ ni ma i bɛna ye k'a fɔ ko colonel Duri u bɔra kɛrɛfɛ ni fɛ dɛ o sabu kɛ mun ye cɛkɔrɔba mun bɛ n'an taara sama foro kɔnɔ ka na n'a ye n'an k'a ma ko Bandawu ale nana fanga ka n'a jatu tɛ cagu parce que b'a ka fɔ la a donni kama mun ye M5RP maaw ni ma i bɛna ye k'a fɔ u ye kulekan k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ ka bin a sɛbɛkɔrɔ cayara u y'a yira k'a fɔ nin ko in bɛ taabolo min na comme bi n'an ma wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan ko janfa mun n'o tigɛra hali bi jamana in kama ko janfa in ko a ma taa fɔlɔ o de kumu kɔnɔna la waati dɔ kɛra mun ye Bandawu fanga o b'ale bolo a ma ɲɛ mun kɔ mun ye Bandawu ale ka fanga nana bi fanga a taara ka di sɔrɔsilakaw ma n'o bɛ Asimi Goyita n'a ka jɛgɛdɛjɛkulu kofɔ kura ye o donni kama ɲɛma u ye maa wele ka gɛrɛ la n'an k'a ma ko docteur Choguel Kokala Mayiga M5RP a donni kama o ɲɛmaaba don Patrick b'a ka fɔ la ko mun ye Choguel Kokala Mayiga ni hakili b'a la donni min kama a nana premier ministre la dangɔrɔba in kɔni ye guloki bɛɛ lajɛlen k'o bɔ k'o bila a y'a yira k'a fɔ ko jamana o ka ɲɛtaa bɛ taabolo la ale Choguel Kokala Mayiga ale na don o da fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Choguel taali a ye waati min kɛ bana kɔnɔna la k'o kuma na ko a kɛla gɛrɛ transition o kɔnɔna la wa ɲininkali kɛlɛ Dabura Dunbiya ɲininkali kɛlɛ a y'a yira k'a fɔ ni hakili b'a la docteur Choguel Kokala Mayiga donni min kama a bɛ taa tabali ka taa sɛbɛkɔrɔ gosi ni Nations Unies o kɛnɛ kan ɲɛma a kɛra sababu ye min ye maliden caman kun jigi kun warilen don nka donni kama maliden caman y'i disi k'o gosi o sabu kɛ u y'a dɔn k'a fɔ nin ye maa mun nalen ye fanga kunna nin waati na siga t'a la ninnu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Mali a bɛ se ka lafiya cogo min na refonation ko kuma mun dɔw bɛ sen na refonation in bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Patrick b'a ka fɔ la o kama a donni kama i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye CEDEAO ma u ye ɲangili ta ka jamana in ka a sɛgɛrɛ a donni kama malidenw kɔni ɲangili ka a ku nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ɲangili ko a wulila ka bɔ jamana in kan CEDEAO a ye ɲangili mun ta ni ɲangili mun n'a ni sariya yɛrɛ ta ɲɔgɔn fɛ jamana kɔnɔdenw ye gɛlɛya bɛɛ lajɛlen o ku a la ɲangili wulila ka bɔ jamana kɔnɔdenw kan nka ɲɛma o bɛɛ n'a ta ko gɛlɛya dɔ ti ka fara kan dɔ ti ka bɔ a la koyi o y'a sɔrɔ mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga ale kɔni taalen don repos forcé la gɛlɛya caman de bɛ yen ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw kɔni k'u ye o ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la n'o bɛ Dawuda Dunbiya o kofɔ a ko Choguel Kokala Mayiga siga t'a la Choguel ye maa ye maa mun don a bɛ politiki dɔn fɔ k'a dɔnna kari politiki yɛrɛ jamana in kɔnɔ politiki mun ye diɲɛ bunakun kɛnɛ kan a ko ɲɛma ko maa t'a dɔn jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ docteur Choguel Kokala Mayiga o kan o hukumu kɔnɔna la mun ye Dawuda Dunbiya sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ ko mun ye waati tɛmɛnenw na donni min kama docteur Choguel Kokala Mayiga a tun bɛ premier ministre la ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kɔrɔfɔ caman o tun bɛ ta ka Choguel k'a sɛgɛrɛ maa caman kun bɛ Choguel k'a buruju i bɛ na ye k'a fɔ ko olu caman ka laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ koyi u tun bɛ fɛ ka jamana faama de ka a buruju a caman kɔni tun bɛ ti i da k'a sɛbɛkɔrɔ ko docteur Choguel Kokala Mayiga la a ye nin bɛɛ lajɛlen muɲu tɔgɔ la ka tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Choguel Kokala Mayiga dɔgɔyalima tɛ dɔgɔyalima ye politigimɔgɔ ma mun ta ka dangɔrɔba in k'o sɛgɛrɛ nka o n'a ta bɛɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Choguel Kokala Mayiga a ko hakilina mun o bɛ ale la refondation ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Mali kura ko o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sɛbɛnnikɛla ko n'o bɛ Dawuda Danbɛlɛ ko fɔ a y'a yira k'a fɔ ko docteur Choguel Kokala Mayiga ɲɛma ko siga t'a la an kɔni bɛ don min na comme bi mun ye Choguel Kokala Mayiga ko a ka absence a ye waati min kɛ a tɛ ka baara kɛ ko siga t'a la ko an bɛ se k'a fɔ ko a kɛra gɛlɛya transition o kɔnɔna la koyi o sabu mun ye colonel Duru ye ɲɛma k'u bɛ marifa u b'o de dɔn kosɛbɛ nka mun ye politiki bunakun kɛnɛ ɲɛma ko o dɔnni kɔni ko a ka nkalon ma kosɛbɛ Choguel Kokala Mayiga ko a nana don ni colonel Duru n'u juguw cɛ Choguel Kokala Mayiga ko a nana don ni colonel Duru a n'u burujabaw cɛ a ko nin waati in na minnu wulila filɛ nin jamana in kɔnɔna la ko ni docteur Choguel Kokala Mayiga ko n'a kun bɛ yen ɲɛma ko siga t'a la ko fɔlɔkan in ko a wulili kɔni ko a tun bɛ gɛlɛya o de hukumu kɔnɔna la mun ye Dawuda Dunbiya maa ye ka bɛ Choguel ka kɛnɛya ko fɔra dɔrɔn baara wulila dɛ wulikajɔ bɛ fan bɛɛ fɛ politikimaw bɛ ka wuli ɲɔgɔn yew ni ya faamuya b'a la yaalayaalaw ni ɲɔgɔn dalajɛw bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ ka sɔrɔ kuma min Choguel danbɛ nɔgɔ u ye jamana basigi mais bi Choguel kɛnɛyara kow ɲaamina an ka taa ɲɛma fasirikɛbaa kɔni y'a yira k'a fɔ Choguel a ye waati min kɛ a tɛ ka baara kɛ jamana in kɔnɔ ko siga t'a la ko min ye Choguel ko a jɔyɔrɔ ko o yira koyi transition fanga in kɔnɔ la ko a jɔyɔrɔ ko o yira wa an bɛ don min na comme bi ko ni sɔrɔsi ninnu kɔni bɛ fɛ fanga ko a ka ɲɛ u bolo mun ye Dawuda Dunbiya ale ka fɔ la ka bɔ NTD Bamako kɔnɔ walasa fanga in kɔni a ka ɲɛ u bolo laɲini mun o bɛ ka kɛ malidenw fɛ laɲini o ka kɛ sɔrɔ fɛn ye o tɛ taa abada ko fo k'u gɛrɛ docteur Choguel Kokala Mayiga la Choguel Kokala Mayiga ko a n'u ka jɛ ka baara k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ NTD
Bamako ale konna la sabani ngala toko de Dauda Dubia mar mega nyama ibunya obala ndo ka do ke sijani kene ala ko di ambela jelema sabu salfu keta ya fa ka dongli kono ako shidi be mone bo usiratika la minya awai ka do ni masa jona ibi ko chamanye ndo minya nyini ngali to mi ode sigile minya KTZ ale kemba ka nyini ngali to mi sigi sebe ngono sebe min nangwa mako le rayon ako wulika jo min ni politique ma wiya ke odongo no ye ibeka awai ka do akanuboyi katabo imam Mamudu Diko yoro akwai ma do ka fo minya ibeka akabuna tiga ana yere ka tabolo ni awaka waliyaw ni yella gushi anin ne ni juguye kanya sha makoi akwa barata jabana ngono man ni memman ye shi de malab bolike akwa misali ye mi délégation la hutani ndo mi be cadre de parti et regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel mimbo ko fo abamba bela jeli ni utaku laje bay ka fo Ibrahim Boubacar Keita aleka makoro dedu ku fleka wulika joke katabo maye mami no be imam Mamudu Diko no bo ko fo abarata imam Mamudu Diko mami no ngere Ibrahim Boubacar Keita ka fanga shuru baye ni ya taka laje na folo make Mamudu Diko alama otina ke aye basirika ba ko ako politique de la ambasugu beye nga wati do bike anga yera ma horonya yelma anyere ka horonya ananga tablo do be anga nganja gasire nga basirika ba ko ako minya awai ka do mi do mi ko be abisika fom ya chugodi ni mami no mfle ni nunga wulika joke minu mba fo kulu Ibrahim Boubacar Keita awai ka do o matrafa bawi o kanu bawi o ka klina o awai ka do lusangoro ta bawi luka wulika joke katabo imam Mamudu Diko ni nye mo kamana gwangoi ako wa minya rabbi awai ka do ko ka to bela kana ka to bela nunga fo kulu tara kata Mamudu Diko akala dilika undi lamme ulu tara kata Mamudu Diko akabla siralu de lamme ulu tara Mamudu Diko ka akila nyuma animira nyuma ko do luma ya jabar basirika bako ako ni jatemine ke bae ka fo politiki awai ka do wati do bike yeli awai ka do abike ba fo ko fien de sembe umakoi note minye cadre maminu fleni ulu ka wulika joke ka fo ko bitani ngoyi laje jango te ka fo ko ka awai ka do fo so de be fara nywanga jabana imbi tabulo mina ani jabana imbi la halia mina ka sheka awai ka do jabana in la clé akui ka do ka fo nimbi maka managwa kele jabana imbi tabulo mina biko bi ni yaye anzira nimbema ma were te koy ulu de nodu ni yaye jamana dafrila ulu de nodu ni yaye jamana burujara ulu de nodu ni yaye jamana la gushira ambe tabulo feve na bi jamana la dongo juguya ikado ode nana nini mbela jile hakili la kununa shogel du awai kado kwa ye nimvo koy sabu shogel mi nabe awai kado akawulika jokoro ni watina kaya jira ka fo shogel ye ma ye mi mbe Musa Traoré ula fasaba nu nyetaba odona ke awai kado shogeli akonga comité stratégique mimbe nabe M5 RFP nabu kufo minu ngera shobuye ni Ibrahim Boubacar Keita na tara shogeli ye awai kado o madoye adoni kama shogeli ni mbultigi manu ayu sebokoro mamu ayu mamu ni sira minya ani hakilina miye o madugo mashila ako awai kado abisambi sabajate bo au nana kana awai kado au nege ka faso de nege ka jurula ka fo abina ni awai kado sira doye au bina ko sugu bela jeleke nga anzigile do ko mi makono ndo ambe do ne ko bi anye miye o donne do bela jelefe jamana nduluma fenfembe a bela jele shurula an ga chede mimbe no ye fanga tiko no surasuyi olu yere fana ako kera setu c'est fini minye école so atnyana au ko wati administration fo kata sekiri blumboma nimbe kera tuko Mamadou Mashila ako yurgu ani nyangini balia o nana nyonya jamana ngono fo kala ke jamana yere sinjimbere minumbe ndo a bela jele kera setu c'est fini ako nangwa mbi jamana intaka laje ka nyefo au ko wati dila minye partenaire technique et financier minumbi bañ manga ko fo lu nana jamana ta ka du kamangoro jamana maraba kera ONG wiye fengele mimbe na wiye min to jamana ye kado mim se ka to jamana se ka lafia o de association ani parti politique ko che ko ton dai fambela jele fe ka jamana amaraba yere chamanje bulo ko kari ko boy minya awai kado ka keso wiye jamana yere bunya kisekele o ti jamana ka faso de nga do dakele fe ka bo dakele fe o be kera c'est tout c'est fini ako kala ta minumbe ne ayu organisation ni ani yurgu konnana o kera minyo madugo mashila ako mana faso de be dabulo minga ko bi aw mena sa abu faso de awai kado abu burja abu do dajugu fe gele jugu awai kado obita ka faso de segere ako mana mi do ni mena ko bi famya nana soro ni ngo bela jelina fasiri ke ba ko ako jatemine ke ba chamambe minu ye politique jatemine ani awai kado faso yere jatemine lu ko cadre de parti politique et regroupement ulu fleka wulika jo minge kata awai kado ni cadre sake cadre u fleka wulika jo minge ndoko ko ni ye fenye nabi maka mana gwango udunga keleti dore ordre constitutionnel no ya awai kado sura fanga obiseka boy chukumi akoni ya jatemine ka laje ni ma kelon wati mina awai kado wulika jo kera Ibrahim Boubacar Keita nofe M5 RFP awai kado amaufe ni manu ngumbe ngoi nga ushima kana dunyina kabenai jango tu ngema ka nywanzo ro tongono to mimbe nu ko amako EMP RP mira kunyo ndulumai
nga shima kala do anyina ka benai bay usigi dare amseka fo ere uye burama to be churo ka kesetu c'est fini burama dafiri la wati mi ikado ka fo minu yere ko kulu Ibrahim Boubacar Keita teruyi ulu ka soro ka nyanzo ro jakulu kono jakulu mimbe nangwa mako kadri o wolola mina o dulente machina fasiri ka tezade awai kado asiboro kumambe ako kuma nunga wulika joke ka se Mamadou Diko mandogo ni kabako daire Ibrahim Boubacar Keita la fasa baw ulu ka ni waliya inge Ibrahim Boubacar Keita kaburu kono ashuna yere lereyo aka fasiri fle ka tezade awai kado ka bidon boli ibunya bala madame ga nyama bunya asibakoro jaranye politique ko la ni yeteka farale mamun kulo koro nyama ma dante kara foma abana munye nouvelle horizon ne bembolo do meboni ayi sabani ngala to de Demba Conté ayra ka foko munye ONG mun nolu be France to la ango jamana o konna la France be demata ka nyashi ONG mun ma nyama ayra ka foko ONG nunga barake to ko ni jamana konna la ango jamana marabaga no be gouvernement ko fo olu ko ni sadata ka foko ONG nunga bara bela jele ukajo pay olu kum konna la ibena ka fo nam fora ka foko bara ko no ko kajo ministre mun be na be administration territoriale okuna no ko fora ate premier ministre par intérim o ko fo wa wala Ablaye Maiga aya layni muye jamana en konna la région gouverneur bela jele fe kata fara munye Bamako rega no be faba o ko fo ko sega sigalu baro ko o buluda ONG ake mun no be jamana en konna la no be ka bara ke munye France to la ONG ake mun no be région konna la no be ka bara ke munye France to la kata fara munye fondation ka ONG be jamana en konna la nyema ale mun jamana bara ko maraba ko leme ku te ko di nyama ko gouverneur ko fere ga jona uka munye ONG nunu ka bara ku to bunatiga ko adon abela jelen siga ka don uru kum konna la ibena ka fo ko munye Demba Conté ayra ka fo ko munye jamana gouvernement anyama ba bino be kolonel Ablaye Maiga okofo akoni ye bataki ko boko bi bataki ayati munye jamana région gouverneur bela jile uma akaja kana frafa ba ere ka no be Bamako okofo to district ko fo sebeningala ko akoni ye bataki taka jitemna kalaje bataki numéro 002 25 67 munye tire MATD tire SG na atara senga novembre ko le mungo ani duru samba fla ani samungo ani fla munye anga jamana premier ministre par intérim akoni bataki nchi kata de gouverneur bela jile uma o gouverneur ko sigido konna la ko sigali baro ni ku ubulda woni je ake munno be jamana en konna la jamana marabako ren ONG mun kelen no ku ubuldu nyoma ani muye ONG mun be no be France to la France be demata ka nyashi ONG num ma aka jakata fara munye fondation kwa ku ka fondation num bela jile ka adon ka bampe aka julido bu ka bara jumane ke ma joli be bara ke akonna la ku ka bara ke ta anyashi no fe jumane ma muye jamana premier ministre par intérim ayo bataki di kata di munye gouverneur bela jile uma hukum konna la sebani ngala ayra ka fo ko munye jamana marabako akilna mun bula orte dore nyama ka demata ni anyashi muye di ONG num uma hukum konna la hop munye fatrike bay no be Demba Conté ko fo ayra ka fo ko ngayi ngali to min ko abesigi ko ka ko gouvernement e ko amanya fesen ko bla ko sen ko bla nya fesen wa o sab ko nyato gouvernement akuma ni baranke folo yani akuma muye ONG nunka ku suspend folo yani akuma ONG nunga baraka jo folo o gouvernement kunga bara folo jumene ko ke o de akuma nganya ni folo ONG munu be jamana ngono no buka baraka France to la akuma ngolu bukuna tiga dom pe ko ba pe ONG aka jolido buka bara jumene ke gouvernement mango o baro do ko o koni ko oski senga yan u ka desho koni ko ka atab ebengala ko ako ma do ya da ka fo ko mi jamana gouvernement ayeni aklina muta nyama ko mu akli ma juru ta do ko so ba ko o sabga ko ni ko mu na tale fle bulo ni ta o sigata la ko kololo belebele ko o bala sabga ni o ni jeune nu ya da ka fo ko jamana ira kunte yoro mun na no be jamana ko ron fena bulo o ko fo ma mun be adama de mun nu sigle mene gela tale me ku sigare renga mu nye balo o musaka ko fe nyama ko ni o ni jeune nu chama kibi na ka fo ko me demata kanya shi munye dugla do ni mabalo ira koni usra fe anga jamana akoro me fa fe akaja aninga tabla munye achamanje bolo okoni ofe jamana ko akoni woni jenu ibina ekfene nyama ko munye banam seni chama nyama ko mo fraka ka bo munye dugla do okonna la ko meji ubo de dugla do ma oro ko mkona la ko munye na manya ka foko ni woni jenu nga bara koni ko abena datugu nyama ko munye gere kura ko tita wo ya boko oro ko mkona la ko gela chama ko obina ya akonna la munye anga premier
ministre par intérim no de be Ablaye Maïga ko fo akoni e bataki ce kata de gouverneur bela jilema gouverneur bela jilen ka siga siga le baro ko bonda ika élection o konala woni je munum be nu be barake France to kala woni je munum be ni watina ne jamana marabako wera nu buka barake nyon fe woni je munum be ni watina nyama nu bu iraye wona so munum be ni watina o gouverneur ko asiga siga le baro ku sigi senga woni je aka joli do wona so aka joli do jamana ni joli keleme ko bolo ko di nyama nyama ko siga ta la ko ngan sigina ka fo dona na tawla ko me jamana gouvernement ya ida ka fo ku bina demata ka nyashi ni fona so na ONG nunu bela jile uma da fon flani anya sama ka bo munya nouvelle horizon ale kono la sabani ngala to de demba konte marma ga nyama ibunya obala ndo ndo anga kanyere abana akana ke dala kuma dama de afo mali gouvernement ubaka bara minunga nu baka waliya minunge ndo ne anga kanyere me akana ke dala kuma imbisi kaka ukana ko ide akana ke dala kuma wari dun no bora mali ngono billahi hamago ti jowen junna nyama mali te fanta jamana yo na suyani ni yurgurugu na kelela ambe min nofe billahi bisoro wuli baldu wa o yella nyini minge la nyini injabi be fasiri ngono meno dima ukabara ke noyi fasiri min ye Umar Ongoiba aka babu fle ako awaykado soirde bomoko kono ambe doni mena ko bi ma ba saba 3000 personnes maliens ambe doni mena ko bi ndo lu ko ni barabla chaw o de ko ni bulo dara ala ni franci ka ONG minnu be na ngo ku kana awaykado demela se amabli ka mogo tu ka demela akoni ya jatemene koso dani na wulika jo awaykado o kera mali transition fait wulika jo min no kera ministre min be no ministre de l'Europe et des Afriques et des affaires étrangères France dola alaye awaykado wulika jo ke kalo kle muga anifla no novembre kalo ONG u awaykado ko lu wele ka jurula ka fo mali ya la nyini chugomi ka fo ko baraka jo awaykado ngoni bela jele na aw ni uni nywanje aye bara injo nga kote malika awaykado la nyini dedu fasirika bako akwaya jirula ka fo kwa njogwaledu sabu minya awaykado kalo klimuga ani duru no novembre kalo san 2022 temene o de kera delay awaykado minye odira manunuma sabu niye jetemeneke minya awaykado bedde menyo ya minta nika nyeshi awaykado aunga jamana ima uka ministry ya jirula ka fo minye mali awaykado kwa ngoni ya fo kwa akajo okuma ku bela jile ku ka deme uka wari ani fami mbina awaykado malife uka baro ku ka jo fasirika bako ako decision min fleni fanfla bela jele nye decision ta nga ma kasigina e kafoko awaykado koyi akololon dande adagushi abarka kabun kosobe sabu niye jatemeneke akulu ye wulika joni chesru ke fasirike ba koti ako franci san 2022 konnana awaykado ay financement si awaykado yoro chamama awari mugu mimbe nu ya lase awaykado malima abe milliard tani shegi ana kungamfe million kebe sawa abo bo akunga niya jatemene ba e kafoni mbe malika yiri wali ambe don mena ko bi nyeta awaykado adin la nyinu barka buani minya awaykado 2023 woni wari no milliard tani shegi na kungamfe ko dok nganga faraka nga minya awaykado ONG minumbe anfa minumbe ka baraka France tola ka be ONG biduru ani duru obo ado yere be binani ani kele uluka biro be maliba be mokokono ya nga do be awaykado lu yere ka biro tia nga mawde bia awaykado an yere ka mawla minumbe baraka ni awaykado utoy fasirga bako o sika lu ni wulika jo konnana ka yere ka fo ma ba saba ulude mawye minu ngoni bi baraka ni yoro ko fule nuna na kacha alafe ukabara alaba abijo ako wari mimbe na bido adafe milliard ta ani shegi ode awaykado 2012 2022 o wati milliard ta ni shegi ndedo nga milliard ta ni shegi do bina faraka 2023 nga ko ma fora kajo abijo folo fasirga bako ako bi awaykado sikata mina ko ingoni gelaledu sabu ma minum bi baraka awaykado ma ba saba ko imbise ma hake mima abe ma million fla bonyongo abo bo minye fransika deme abise ma hake ma akoni misali ta kalaje minye kenya bo mo kono ya ndo awaykado dokotoro de be minun labene do ademe u chama be abi bo fransi de femi mise ka to operation ananyo na chama obi ke ya chugombi ako moti medecin de fana labene do minun be anesthesie ananyo na chama ko ta se chirurgie awaykado minun boke awaykado nu fana ka deme na be bo awaykado ni yoro folo ndela ako beka boy minya awaykado Tombouctou o fana be awaykado o chukokele ndela deme ani deme o fana be se awaykado ni yoroko folo ima ina fo inyamba la chugomi ako beka boy angata kai ananyo na chama ako nga Paris ale ko nya jira ka fo France awana manye ka fo Maliko ko ka yera mahoronya ani awaykado dambe ko sangrotali kambo de nofe min lanyina ko ka nyini o ka ONG o fe ko ka temene awaykado o sirai asirke ba ko ako conseil de ministre mingera ko nyira bela jele awaykado
kado akera o de sira fɛ o kuma na bi doni mina ko bi ko ngoni manga ana korolo a barka buwani do kosobe mo chale do kosobe malion yɛrɛ dama an bɛ ka yɛrɛ ɲininka a gɛlɛ ni a tɔɔrɔ a bɛ kɛ mun ye ndo kuma in awai kado fasiri do a bɛ awai kado Umaru Ongoy baka fasiri soir de Bamako n'a ma ɲɛ k'a fɔ miliyari 18 a n'a kunkanfɛ o de donna awai kado faransi ka dɛmɛ ka ɲɛsin anw ma Mali gouvernement a y'o voté a banna ala ka taa ɲini Allah a bɛ sɔrɔ Chine be Turquie be Qatar be ay ta ɲini n'a ma ɲɛ an yɛrɛ sisan a ti sɔrɔ sisan a y'a ɲini ka na baaraw ka kɛ bayi c'est-à-dire faut k'an ka ko dɔw ta ba la quoi Choguel ka kuma min fɔlen filɛ nin ye jamana nana mara partenaires techniques et financiers ani ONG jamana bolo de bolo ba filɛ nin sa ONG ka baara jɔlen an yɛrɛ hakilila k'an sara Mali an ba yirika de bɛ hakilila ko nin y'an kelen c'est tout c'est fini an ko k'an ta tiɲɛna an ka foyi ti ɲɛ parce que maa wɛrɛ bi dɛmɛ min se anw ma c'est-à-dire an yɛrɛ kɛnbɛ Manifika k'i yɛrɛ sa ɲama ko Mali tɛ sɛgɛnbagatɔ jamana ye a kuma ka ca Mali tɛ sɛgɛnbagatɔ jamana ye koyi k'a fɔ a kuma ka ca baara in n'a kɛra miliyari 18 wallahi miliyari 18 ni jamana yɛrɛ sanseni ninnu yɛrɛ y'a kɛ o ma fɔ ko ONG min bɛ yan faransi tɔgɔ la ko ONG 50 wa a bɛ se maa min ma o da dɔnnen wa ɲama o miliyari 18 n'a bɛ taa ONG minnu da fɛ a wari ninnu bɛ taa mun fɛ ne jamana marabagaw y'a bɔ an bɛ don min na ko bi a wari bɛ t'o sira fɛ siga t'a la nka n'a bɛ taga d'olu ma ka bɔ kɔfɛ ka na d'u ma de ɲama a bɛ taa sira mun fɛ faransi mana miliyari 1 di ma ɲama i bɛ taa sɔrɔ mun ye o miliyari 1 na mun ye miliyɔn 500 yɛrɛ bɛ to ale fɛ yen a banna o sabu a yɛrɛ de bɛ maa wɛrɛ bila ka na baara kɛ aw tɔgɔ la a banna miliyɔn 500 bɛ d'o ma Ala ka ni sababa bɛɛ Ala ka ni sababa an ka taa indicateur du renouveau ɲama ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye a ko mun ye Dugumana Sonkɔrɔ o ye kini ye siga t'a la mun ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Adama Jabate Adama ye mun fɔ ɲama a ko k'an ka taa Kati n'an taara Kati i bɛ don min na ko bi siga t'a la mun ye Kati élu communal n'o bɛ mun ye maire lakaw ko fɔ da wulila Sɔngɔlan kɔni ko o man ye mun kɛra o sabu kɛ mun ye Kati kɔnɔna la commune 37 o tɛ Kati sɛgili ye wa ɲama ani ka taa fara mun ye société civile maaw kan u kɔni kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan an bɛ don min na ko bi Kati mairie ɲama ko k'a vide pawu délégation spéciale ko ka na Kati mairie o kɔnɔ la kosɛbɛ bisimila Adama Jabate a ko di a yira k'a fɔ ko mun ye an bɛ don min na ko bi Kati o kɔnɔ la a siga t'a la ko mun ye dugukolo ɲaminaw ani ka taa fara mun ye Kati mairie maaw yɛrɛ kan a ka ja ko ni wulikajɔ n'o ma sigi sen kan i sera ma bi dɛ n'olu ma cɛsiri kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ kɛ i sera ma bi dɛ ɲama ko siga t'a la ko don bɛ nalen i sera ma bi dɛ a ko mun ye Kati élu communaux ayiwa ɲama ko n'u ye maaninfin yɛrɛ kunkolo k'a nugulen ye bisimila ko sɔngɔ mɛtiri ni ka a sɛlɛ a la n ye n ta to ala ma i sera ma bi dɛ o sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko n'olu ma wuli ka jɔ kɛ olu ka dugukolo n'o bɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ko fɔ ɲama ko sɛnɛkɛyɔrɔ ko a bɛ ka ban dɔɔni maire de bɛ ka don janfan na ani maa minnu bɛ a ka ja k'u ka balo ye dugukolo ɲaami ye ɲama k'u kɛlen bɛ ka kataba 4 k'o wuli waati na mun ye Kati o mara o kɔnɔ la kabako o dokumu kɔnɔ la mun ye jumadon n'o bɛnna novembre kalo tile 25 ma i bɛ na k'a fɔ ko meeting belebele ko o bolodala maa min o tun b'a ɲɛma o de ye Sidiba ye Sidiba a n'a ka jɛgɛjɛkulu a ka ja ka taa fara min ye société civile kan ɲama o kɔni ni meeting belebele u y'a baara ka a sigi sen kan u y'a yira k'a fɔ mun ye Kati mun ye cercle 37 min n'o bɛ Kati an bɛ don min na ko bi ɲama olu kɔni u ye kulekan k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ wa an bɛ don min na ko bi u kɛlen bɛ ka muruti fari yɛrɛ kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ boloda o sabu u y'a yira k'a fɔ ko mun ye olu ka sɛnɛkɛyɔrɔ minnu bɛ yen ɲama ko an bɛ don min na ko bi ko mun ye maire lakaw ye n'o bɛ Kati maire lakaw ko fɔ a ka ja ka taa fara mun ye dugukolo ɲaamikɛlaw kan k'u kɛlen bɛ ka mun ye yɔrɔ sigi kɔni ka a negebu la u ka forow bɛ minɛ u la u ka sɛnɛkɛyɔrɔ ɲama ko o bɛ minɛ u la kabako o dokumu kɔnɔ la mun ye ni dugu 37 ɲama o kɔni ko k'u tɛ 2 ɲini u tɛ 3 ɲini kelen pewu mun ye Kati mairie o kɔnɔna la mun ye délégation spéciale k'o ka don ye joona o dokumu kɔnɔ la mun ye Bala Sumayila Tarawele a y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ a ka ja ko ɲagata talen bɛ k'u sɛgɛrɛ nin ko in fɛ u ka kɔrɔfɔla u y'a yira k'a fɔ ko mun ye kɛnɛba dɔ bɛ yen n'o kun labɛnnen don mun ye Kati Numurila ɲama ko kun labɛnnen don maaw ka seliyɔrɔ la ani mun ye école dɔ kun bɛ n'an k'a ma ko école fondamentale den tubana ɲama a b'i n'a fɔ nin yɔrɔ 2 in siga t'a la ko mun ye maire lakaw ye k'u ye o tɔrɔmada u y'a yira k'a fɔ o fana mana bɔ yen ɲama i bɛ na k'a fɔ ko hectare 4 ɲɔgɔnna hectare 4 k'o bɛ mun ye Sirakɔrɔ Ɲare ko siga t'a la ko maa dɔ bɛ yen n'o de bɛ Maki
maki baro ko fo ko o maki baro ko abina fo ko hectare nani ko o taraka di o maki baro o ma o te banan ko fa ka boy amunye manunu usebe ko torole do ya ira ka fo ko hectare kemenani nyona nema abina fo ko o nyamino ndo munye sira ko nyare ya ira ka fo ko hectare kemenani ko o nyamino ndo abina fo o nyamino ndo mambu fe ko be kuma munye jela ko di meri aleka o bolo ko fe ya ira ka fo ko munye hectare kemenani ane binani ane saba nema ko o be munye tubana ko nyamino no mafe mamu nanga mako adi nyaka du ofana bolo ko fe ko ta fara munye amadi kindi bachilika ananyu ana chama nema ofana mana boy alibi mamu mbe ni wati na nuka senegaro buga munula kati mara konala munye sergli bi saba ani wolomda ya ira ka fo ko mi hectare kema saba ani bi woro ani nani o be yoro la yoro nanga mako fanafia kuwa abina fo ko o yoro enfena ko o be faka nyami mafe mamu nanga mako dauda kulibali ko ale ne kamila meri o farla nyonga ko kene bay ni ko nyami kabako fana mana boy hectare keme ani hectare biduru yam hectare keme ani hectare biduru nema o bi yoro la yoro nanga mako yega bugu ibana ka fo ko mi yega bugu meri ale fana kele maka nyami ko sebe ko doula fana mana boy ama bangui nema ko hectare keme nani nyona o fana be juo mayambugu abina fo ko fana ko sebe ko nyami no ni watina munye juo meri ale fe juo gari meri ale fe oro kum ko na manu nu ya ira ka fo nema ulutu no sige abada ka fo ko bunu bolo da usenga ni wa fana be na zuole ko sebe ko da ba ini jamana maraba ko fe ko ka wuli ka jona chesi ko ka jona munye delegation special ko ka do kati meri o konala kono te nema kono lu ko ni tanga dabo ko ba nema ku te sengo ko bolo da o sabe ko munye ni ko te dige che kono bala ni ya buga furula ko na digala afonga ya fima ikona ka buwa yafa deli yafa ma abana kuma kai hangata aniga tar diro nugo anya sama ka bwa le kono subani ngala to adama jabate har ma ganya ma ibunya obala yana hangata sugula sa minya awai ka do ba nyami watimi ndo be ke anyena boli sira ye do fe o de sira tigala minya awai ka do anga jamana de do be ala nyuma no lu ye bara nyuma minge jagwa do ukatanu wa aka fofo so donyi so de nga do ndo minya awai ka do mi do mi na ko be ni ye funangeni jagwa do ifinya boda anini na kliyoro be ke miye o de awai ka do soyi so bi soro chugodi adola adun obogo so joli bilama akembe kololo baye be ko funga shimanzojo hali ni yata kalaje minye yusufu nunga dugu bursu kono fi ambe kumbe shima ebogo birgi gushoro mi bi ni doni sorola ambe ko ambe shimanzo ni jo katolika ala mi se ka lafiya chugomi ndoko tare ni vinya bora mini vinya duma sanwosa shimantoni million nani foka tase million woroma abina bo awai ka do awunga dugu ngono komenta teble shija anikenya ni mami yo soro shimangla izini ndoko agabakuru follow adara ndo ni korotole tenjabo Yusufu kuna tembi na nyafiye ako ministry mimbe no ministre de l'industrie et du commerce Mohamed de Ould Mohamoud aleni awai kado ministry minyeshine mbe awai dugu juro fewma ani aunga energy no ye la ministre Traoré nunu ye wuli ka joke je dido kalo klimgwa ani nani sa 2022 ndoko gabakuru folo kato da shimangla izini mimbe na biwele ko Shiman Sahel Mali SA abi yoromi oye bema ale awai kado jema awai kado umarala fasirga bako akoni ngoyi awai kado ministre délégué chargé de l'action humanitaire Umaru Jara akumbi kene ngonnana minya awai kado macha mangumbe no luyo majele kuye population bora kingi anika do kusata o la mini bela jile be bora aku bora sabu ni ngoyi nye ko badi ko do ko minna manga ke bulu ko fenyi Shiman Sahel SA société do mi awai kado faso de untado bara bina ke awai kado faso de unka hukun konnana ako bela jile abina ni sonja yoroye ningo indi dowre shimangla izillah utani ko di malima akata chongo yoro la yoro mimbe nangwa mako bema na be jema fe ndo actionnaire minu bala 100% abela jirle maliyon ye ijo kanye isigi kanye ndo ni daledu wuli ki isigi ni isigi ledu wuli ki jo ledu angata koyi sabu wari mugu mimbe na do ni ndafe ndo milliard kemenani ani million bishigi ni shigi mugu wari be jamana kono nyama ay ni wari yere fora ni wari ibado mun kuma ga jamana wari tu décourager ko lawa ko ni mana ni ka wari kibina projet sigi projet era wari ba bedunga ba administration ko abana ni million gema do million biduru bita gongo fe administration o ya ko bani herewa
o kuma na sa million kɛmɛ naani ani million bi seegin ani seegin ndogo bina kɛ fɛn ye fɛn min n'a bina baara sɔrɔ min ye away kadɔ siman ye tɔni min bɛ n'a bɛ tɔni million naani a n'a kunkan fɛ fo ka taa se tɔni million 6 o de bina baara away kadɔ nin ko in fɛ wa baara in yɛrɛ maa min bɛ baara kɛ directement a kɔnɔ a bɛ taa maa 100 la wa baara yɛrɛ a bɛ se maa minnu ma kɛrɛfɛ n'olu fana bɛ baara kɛ o bɛ taa maa 2000 la o b'a jira k'a fɔ baara kɔni kɛli away kadɔ ye bil haki ndogo nin baara bɛɛ lajɛlen bi kɛ k'a ban san 3 kɔnɔ. San joli? 3 ans. C'est fini. Ndogo a banna. Bana. Anyama fa na shima san kɛmɛ naani o. Shima ma kɛmɛ duuru kɛmɛ wɔɔrɔ a ka sɔrɔ o la dɔrɔn a banna bɛɛ bɛ so jɔ. Kɛmɛ wɔɔrɔ. Walayi. A bɛ sa la. Ndogo ministre min bɛ n'o ye ministre de l'industrie et du commerce Mohamed Ould Mohamed ale ye foli lase kosɛbɛ promoteur ba ma min bɛ cimenterie ko fɔ n'o bɛ ciment Sahel Mali n'a b'o ko fɔ a promoteur ba a représentant ba o ye jɔnni n yɛrɛ kɔrɔkɛ o ye jɔnni fasoden don o ye jɔnni kunnawolo don o ye jɔnni ndogo jɔn don a to n ka taa yɛlɛ ta ka na n bɔ filila joona El Haj Mohamed Sako Sako Oldinga Allah ɲɛma ma kana a ma bali na ne kɔrɔkɛ de don I ka maa tɛ dɛ Sako Biwani a ka ɲi Sako Biwani Allah Kuyate a to ta n kɔrɔkɛ don an kɔrɔkɛ kɛ a fɔ an kɔrɔkɛ n b'a ka kow bɛ taa nin ye an bɛ kow de ɲagami ta an bɛɛ dun ye kelen an kɔrɔkɛ Sako Oldinga an kɔrɔkɛ ndogo ne a barika Ala ye ɲɛma nin ma balana a tɛ balana o a ma balana walayi de Ala ye a ma balana dɛ ndogo bɛɛ nisɔndiyara nin don a bɛ kɛ sabu min ye away kadɔ autorité communale bɛɛ ma tɔgɔ la jɛma ɲɔrɔ partenaire technique minnu bɛ ani financier société minnu kun bɛ kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la groupe min bɛ n'a bɛ Osturk Holding ko fɔ Osturk Holding n'o bɛ away kadɔ Turki away kadɔ jamana kan olu yɛrɛ ka directeur Afrique ale kun bɛ yan ministre yɛrɛ ka fɔ la nin ko min filɛ nin ye away kadɔ nin kɔni ye fiɲɛ dɔ bɔda ba ye wa nin ye nisɔndiya yɔrɔ ba ye jamana away kadɔ ani jamanaden bɛɛ lajɛlen ma sabu ni ye jateminɛ kɛ a ye hakilinajigi kɛ hakilinajigi min kɔnɔna na laɲiniw away kadɔ olu kɔni kɛra wa nin bɛ ka kɛ waati la waati min ni o kɛra ka journée de l'industrialisation de l'Afrique ka usine baw jɔ farafinna fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'o kɛra nouvelle kolo tile 20 ko nin bɛnna away kadɔ o kɛnɛ o waati ma a ko kuma na nin ka na cɔngo anw fɛ jamana kɔnɔ nisɔndiya don sabu jamana ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Asimi ye hakilina min kun b'a la ani miirina min kun b'a la a n'a ye hakilina kuma minnu fɔ ndogo nin y'olu waleyatɔ ye fasodenw yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka na lahawuta ni usines jɔ jamana kɔnɔ baara bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na cogo min o kuma bɛ dɔɔni minɛ ko bi transition ndogo min ye Sako Holding a n'a ka jama u ka nin baara a jaariw ye a bɛn'u ma o de y'a to ni ministre lahawuta ni ninnu bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ in kɔnɔna na Mohamed Sako Holding ndogo an ka taa dɔrɔn a fɔ an kɔrɔkɛ kana kuma ɲagami an kɔrɔkɛ cɛ an kɔrɔkɛ barakɛla ne bɛ Sako Holding dɔ bi ko tɛ dɛ Allahu Akbar dans les années 2000 ni Ala cɛ aw minnu wolola a tɛgɛ kɔnɔ don an bɛ mun fɔ an minnu y'a tɛgɛ kɔnɔ fɛnw ye don an bɛ mun o ɲɛma nin cakɛda mun n'a bila jɔ sen kan mun foyi tɛ ka nisɔndiya ne yɛrɛ bɛ taa baara k'a kɔnɔ a fɔ n kɔrɔkɛ ye ko n bɛ nalen a bɛ maa caman de baara ɲini ka di maa n terikɛ cɛ an bɛ nalen an bɛ taa n'i kɔrɔkɛ ye yɔrɔ dayɛlɛ i bɛ taa de an bɛ taa cɛw an bɛ taa n'o ye fɛn min to Gawusu ni Yusufu ninnu bolo yan an bɛ taa an ka taa Sako Holding an ka taa Ciment Sahel Mali an bɛ taa o tɛ yan an bɛ taa baara la an bɛ taa yen Ciment Sahel Mali SA an bɛ taa baara la n kɔrɔ an bɛ nalen bilahi baara ɲɛna an kana ɲɔgɔn nɛgɛ baara ɲɛna 100% Mali 488 milliards de francs CFA. O ɲɛma ni hakilina in b'a la a mɛnna walayi ni hakilina in b'a la a mɛnna wa ne kɔrɔkɛ ye taa ni ka segin min kɛ yan ni bɛɛ ma cɛ n'a kun bi maa si ba ɲanguma y'a sɔrɔ c'est tout c'est fini koyi nka a barika Ala ye don ka jan sebali tɛ ɲɛma maa bɛ pressé de muɲu ani sabali baara in fɛn sugu bɛɛ kɛra ka se ka baara in lagosi k'a sabu tɛ nka a barika Ala ye kɔrɔ an bɛ dugawu de k'i ye Ala ka nin kɛ ɲɛta ye Ala ka baara in sabati fasoden bɛɛ Ala k'a bɛɛ nafalan bɔ nin na siman sɔngɔ ka jigin ten an k'an yɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ dɔ kɛra a bɛna taa dugu mun na walayi n'o bɛ Bema ko fɔ yelen bɛ tigɛ yen bɛɛ la yelen de bɛna cari yen bɛɛ la a banna jamana gouvernement fana k'ale b'o baara kɛ a kuma banna Ala ka ni sababa bɛɛ binu sila Madusi an ka foli baw bɛɛ ye maliyɛn denw aw minnu bɛ k'a lamɛn an b'aw fo o kuma hali bi nin y'an nisɔndiya yɔrɔ dɔ ye Yusuf Alaji k'an bila sugu la